faamuya nin scénario yɔrɔ la dɛ. Ne ka patron wele tan. Allo patron, ça va? Yɔrɔ min na o, ne bɛ don da fɛ o. Cɛ mun sigilen bɛ da la nin ye, mun bɛ da la, ne bɛ kuma a fɛ. Ne tɛ kuma a fɛ. Figuera de don. Ok, faut partir. Awɔ n ye tɔw bɛɛ bɛlɛ, n ye tɔw bɛɛ faamuya o. Mais n ma se k'ale yɔrɔnin de faamuya quoi. Awɔ. Ok. Kunu sigansi nin ɲɛna. Ok, dɔɔni vraiment a diyara n ye. Awɔ n bɛ k'a ta. An bɛ yɛlɛ sini 6 heures pile. Problème t'a la. Ayi 7 heures pile problème t'a la. Bon, depuis 6 heures n bɛ wuli k'an labɛn n bɛ se. Ok, merci. La vieille yɛrɛ mɛnna sunɔgɔ la bi dɛ. Bon, komi kunu fana sɛgɛnna kunu. Voilà, a b'o sɛgɛn. Yem bi fie. Be kene tai. Aha. O ye fu bate. Mais besi, ne y'a fie te bi don. Min ka di ne, I concentré ka kalan nin kan. O kɔni ka di ne. I bi ka min kɛ miracle na, n'i y'a kɛ école la, wallahi I bɛ taa ɲɛ. E m'a faamu halisa. Mais I bɛna faamu. Ok? Ouais, Lare. Taw to wele. An mɛ be. Ka foyi tɛ. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Aw bɛ yan. Wala an bɛ yan. Besi. Ouais. I b'a dɔn min don wa? Papa ko kɛra ne bolo kara ye. Kara cogo di? Wallahi papa ko kɛra ne bolo kara ye Besi. A kɛra cogo di? O don na papa fa de ye ne wele ko Jalo ko ne ka na. Ni nana a ye mankan wuli ne la ka fan bɛɛ kɛ mankan ye. Wa ni ma n sen bɔ papa ko la ale bɛ marifa ci ne la. Wa ne de nana ale ka so ɲagami ka na n'a muso bɛɛ bila ɲɔgɔn na. K'a bɛ marifa ci e la? Marifa ci ne la ko hali u ka kare kɔnɔ k'a ka na ne ye. Lare. N bɛ min f'i ye. Ni papu fa n'a ba ko k'i dabɔ papu ko la, i dabɔ a la. Sinon n'i ye problème sɔrɔ, yala ɲini dɛ. I ye papu ko kuma fɔ kuma caman. I mɛn n'i nana ne tɛ kuma. Ne bɛ papu fa dɔn. Papu fa ka farin. I sen bɔ papu ko kuma la. Sinon i bɛ problème sɔrɔ. I b'a dɔn ne bɛ papu fa de bɛ ka kuma caya ne da la ka kuma caman fɔ ne ye. Sinon papu bamuso ma fɛn fɔ ne ɲɛna dɛ. Papu fa de ni dalen don ne ni k'a ko la ko ne ma n sen bɔ a la k'a bɛ marifa ci ne la. Ne ko Lagare mun ye kati ja papu ko la de? Bon, don wɛrɛ nalen tɛ ne kati ja papu ko la de. Papu ye ne ka denmisɛnnin sɛbɛ de ye o n'a minɛ ɲɔgɔn fɛ adamadenya la. Mais papu mansaw yɛrɛ de tɛ k'a faamu ne ka cɛsirikun papu ko la k'a sɔrɔ olu bɛ k'a kɛ min ye o tɛ yɛrɛ. Lagare, n bɛ min f'i ye ni papu fa n'a ba ko k'i dabɔ papu ko la, i sen bɔ a la. Sinon i bɛ problème sɔrɔ dɛ. N'i ye problème sɔrɔ i y'a sa. Lagare n bɛ min f'i ye. Fa de ta ye den sinon ba ta tɛ den yɛrɛ. N'a ko ka ban i k'i sen bɔ a den sen na a ye i k'a to yen nɔ sinon n'i ye problème sɔrɔ an da t'a la dɛ. Ok, Benji, ne bɛna taa. Kelen. Awɔ, n bɛ taa ci dɔ la sugu la. Ala ma baro jan kɛ. Non, don wɛrɛ an bɛ bɛn yan. Ok, problème t'a la. K'an bɛn. Ok, an b'a kɛ ten. An bɛn ala. Mamadu. Ni mɔgɔ filɛ i bɛ k'a dɛmɛ a kungo la a b'i kɛ nafini sinon Lagare cɛsirilen don papu ko la. Besi a bɛ kɛ cogo di? N'i ko ka ban i k'a ye k'a to yen a ye k'a to yen. Ouais. Bon jɛɲɔgɔn de don diyagoya don a b'a ka intervention kɛ. Mais ale jɛɲɔgɔn mana k'a ye cogo o cogo a bɛ tɛmɛ a fa n'a ba kan.
aw ni ti amin ko yɛrɛ de an b'an sigi ɲɔgɔn na ba yɛrɛ marifati ko ni datugu ko ma dala ye an b'a ko bila an bɛɛ tɛna kɔlɔlɔ sɔrɔ a kɔnɔ la kungo don papi ko kuma kungo don papi ko kuma o kuma kungo t'ale yɛrɛ da la yanni k'i cɛsiri wali kungo la i yɛrɛ kungo jɔrɔ dɔrɔn don wɛrɛ kɔni n'a nana kuma fɔ a ko papi ko kuma ne ti baro k'aw fɛ tuguni an mamadu ne terimuso diyagoya a bɛna ka kunna i kɔni b'a dɔn kɔni mɔgɔ min nɔfɛ i se k'o kɛ o kɔni ne sabu wadi ma ama mumbe en ke kun mana bwale ma ke kun bula nyana me aflani ala e flanu dama kanga hinula ni hinana flanuna ala bi hamna ko dule bangine iya ke nyuma fara juma ga ne ke fofel ala ba bela jini no ne re ya ke pour ga barako ni ko ka chankwa c'est pour ça na so ne ma yo kun bula ala ka amu be no amina wala ga amna ko bala jini ni amna ko dugulu na bangine ni ya di fla mo ala ba bela jini no ya nodu ami garan do bena reka nala bena do duma so ne wala amna kiram benna ne dinga yeli koy ya rabbi ala ere yelma masai ere bisa fan jalo ga fan kene ne ngi hamem ko e ba don ateme ne reka ala ne ngi ko ka yeli ko kama ya rabbi ne ba papu de no ka sala be nyimo boluka ne ma papu ge fali kama ni ya geni wala sa abisa ga disgolo fe soro kasi ka dimba mara tuga don kama ne ngi kama mina eson sa mani ala fe nyamu ke sa ala ka kai sraka mato ni musaka papu ye to ko ni mana ala mo nyi fe iko mena ni bigwani bima be kano so ma be abet men kare abna sora Wamima. Ama mare doa. Ne mo di bila na. Mima be to ko. Mima. Serla. Diga passate koro. Ka passate koro. Alsa. Diga kuma yema foni. Ne bezi ne kunnama ani ne bilama kelen tɛ tellement que e ka bɔ fɛ hali labɛn ɲuman ne dɛsɛlen don la i man kun sugu bɛɛ tellement que ne bɛ miiri la i ma tiɲɛ yɛrɛ la kuma ɲɛnama fɔli ne bɛ min faamu. N bɛna min f'i ye a kana don yan fɛ ka bɔ yan fɛ n'i bɛ fɛ n ka n'i sigi malo kɛnɛ kan fara la e tuma ne kelen de ye muso ye dugu kɔnɔ kilasi kɔnɔ ne kelen de ye muso ye mun kɛla ne ma f'i ye n ko ne ka ko tɛ yan objectif kelen bɛ ne la o ye ne ka kalan de fara ne la dɛ n'i ma tɛmɛ n na walahi n b'i malo n yɛrɛ kan ka taa n ka bagacira n taara o kun min na n bɛ ka temps perdre e fɛ kuma na.
fara ne la. Wallahi, dia pun suruh ya. Cuma fui motor selala. Wallahi, mira sekian balik tadi. D'accord. Mau beli kilo. Oh, ya pas problem. Okey, yang kami, ha? Merci. Oh. Ma fille chérie. Papa. Oui. Wagira famille ina na wo voyage la sura so ni suno ko Kalau yang kona kiri kapan kau dek? Juara kona kiri por la, membeli burung lau, muan tu boleh lah buka makan. Wallahi, segera selara, no? singana po Lau boleh buka boleh. Ni aku nusul iba sini kala. Susah, kau ni bang sulit boleh boleh dah lagi. Ni ada sama fendor air. papa o fe Surprise bad boleh mai boleh, mai tu dah boleh. Atau lain ada. joga tu kan Ni kalau dia nak bahasa lu kalau. Wallahi. Oh. Nah ya pun ni sisa. Ngi be don amne. papa Wala, dai. sabora papa Apa porte fere nade. Ya. Atul bakuna. Akainte ni sere ila bongo na ye. Akainte. Ini benar boy. Sebab. na sabora duzida Ini ni murah. Na akainte ni sere kasu kone ba. papa Eba to benya boy. wonne papa yo no bene gati bu fo bene ninga fo ini mo bene ninga fo ndoni kwa Ini le bolo kanadi. Ikale bele. Ya bi. Aire. nee Jumon tiam. Panjirani sa Ora konta. wallahi Ko mi ngira men kona kiri. Na nya bisina ala kunye papula bara kunya bokwa. Yo ka bara na sini mbo. papa na ka kawa ko finyana pu ye surprise bodo le kauna atisaka ni Ha? eh Oye muni. ta kalama jamu la do kadi Nye. papu kira sabari Alhamdulillah. papa atemeha papu wa hoteli la sisa papa ni ya finyana mu aro jolo ko papa to no problem fo ta mo ndi papa ni ma mafe do na ta ka to film bo abo film bo la die bere be ga papu ko sisa ay film de go ne ya lage yo papu te Ah bon? c'est bien jarane koy bere be ga film fo Non, il est caillé. Parce que avec tout ça, il y a des internationales. yoro C'est ça? papa Ok, hein? Film ko da kai bale. Yoro. Ibe mo lale kai blad. Silan maleka. Men be jugu kan. Ulbo ye ko toy. Papa ne fe ngo o jogo mo la di do Ah voilà. Ibe conseil di mo ma pour que kalu conseil kalu blas silan ma kan quoi. Ni muso na sina muso ya sigi ka fle. Akan ka kem ne nyam kan. Muso fra kan ka kem ne nyam kan ne yo ye tilela. Donc be balo kan ka tay flamme kan quoi. fe ni burati la dure kira sare mo wa mo nye na dina taro go be balo O be bala ke. O kai ale kai ha. Et puis ko me ale kana go haram yante. Ali ala buru yɛrɛ b'a kɛ o bi sigi kama fɛnɛ endul b'a kɛ hali na peto to ye la adama endu o tora ka endu ladege ɲamɛ kan komi yade c'est très important wala fana ko ne fana ba do ba ko ba la ne fana be sare mo bi ni doro e ko ma wala ko te mais quand même yiro dia ya entreprise ɲɛnama dɔ la ka fɔlɔ n'o la ka sisan e yɛrɛ bɛ se ka popo produit n'o kɛra sisan maintenant n'o kɛra sisan o de tɛ bɔ la tuguni o de bɛ to yan de
waati tɛ dɔn wasa papu bɛ la bɛɛ bɛ papu ye sare ma ne yɛrɛ ti y'a kɔfɛ. Mais il a la connu papu invité da même FESPA ko la Burkina. Ani ne le bɛ taa. Il bɛ kala manager di, il bɛ kala producteur di. Yo le nyae. Parce que mun dini mari. Yo dibi dugu jɛra dibi kunu na fɛ bi ni mama cɛ a sola ka bɔ. Ale ka balimamuso kuntigiyaw n'a ka jalasiri nege foyi tɛ na fa. A bɛ wari tiɲɛ kojugu. Groupe nan ka di ne ba ɲɛ han. Ne yɛrɛ n b'a fɔ a ɲɛna lu dɔ bɛ k'a rɔ ale jara min b'a dɔn n b'ale jara dɔ fara. Wari fɔ fɔ. Tiɲɛ jara siri a tɛ ban. Ni donna muso ko la mɔgɔ b'i faga. Non et puis kala n'a kɛra tɛ ban na. I t'a mana na wuli lu mɛn. Hali ko Bamakɔ bɛɛ k'a wuli k'i jɔ. Muso la n'a fɔ k'a bɛ taa yɔrɔ min na n tɛ se ka bolo gɛlɛya ye quoi. Hali bi tɔgɔ di ma. I nana so koyi. N bɛ se ka nin baara kɛ. N tɛ di tɔgɔ da. Ala ko n'a ma tigɛ. Ale kɔni yalla numéro wele la ha ta ta. Muli bebra siap. Oh, ya pak kurang rafani. Para mulu ya, foto ada belum mamne ya. Ada sesuatu. Dapat. Oh, berapa? Suruh kan? Nah, suruh kan. Kalau ada aku memang ada kesulitan ya bro. Dah pernah orang pakai kesulitan dia ni awak dah kawan tu masih dia. Wah, dia kau cuma dua film. Gimana dan pun kasih ni. Bisa bahasa mana? So iba deh. Artisnya belum balik. Dia yang boleh belum. Nah karena kan film internasional sultan, aku banding dah di. Pakai yang bisa lalu main, URTM na, beli wala. Ni banding di mana beli wala. Ayi bɛn si fɛn dɔ bɛ i ma sɔn k'a fɔ ne ye de ne ma deli k'i ye tan. Non, non, arrête foyi tɛ yen. O togoya la o ma an b'an dogo ɲɔgɔn na. Ayi ne ma nin faamu i bɛ fɛn de fɔ ne ɲɛna n bɛ min faamu n ma nin faamu dɛ. E ni ne ni ɲɔgɔn cɛ duguna tɛ i yɛrɛ b'o dɔn. Min bɛ e k'a fɔ ne ɲɛna bani. No, o tɛ se ka kɛ. Ne n'e cɛla la ni min bɛ i kan k'a fɔ ne ɲɛna ne bɛ na n ka fɛn bɛɛ fɔ e ye. Komi i ma sɔn ka fɛn fɔ ne ɲɛna i ko foyi tɛ yen. Donc an b'a to ten kɛ. Mais ne bɛ min f'i ɲɛna wuli ka bɔ tile kɔrɔ i ka taa so. Dogona tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ mais déjà i ma sɔn ka fɛn fɔ ne ye ne kɔni b'a ɲini fɛ sisan i ka bɔ tile kɔrɔ i ka taa so o de ka di ne ye. Ok? Non, là, arrête foyi tɛ yen. Ok, Ben, comme i ko fɛn tɛ yen ne bɛ sira ɲini n bɛ taa so. Mais a ka di ne kɔni i ka wuli ka bɔ yan i y'a mɛn wa?
ne bɛ taa non ne b'a ko in ta ni cɛya ye fɛ ani jarabi o ni cɛkisɛya tɛ taa bɔ ni ne nana kuma fɔ mamadu ye a ka ne dɛmɛ ne ɲɛ tɛ solution na in ko la parce que tɔɔrɔ min bɛ ne kan mɔgɔw bɛ ka ne ɲininka ne bɛ k'a fɔ foyi tɛ yen ne bɛna nin fɔ jɔn ɲɛna sisan ne bɛ nin fɔ mamadu ye n bɛna taa sisan ka ɲɛfɔ a ye a ka n dɛmɛ sinon fɛ ni cɛya tɛ taa. Anche. Vas-y. Au secondaire. Clé Johnny. Non, il secondaire. Ah? On est là pour ma chama, essaye qui vile, mais téléphone, il te se gâte. Des fois, il est là, le boy. Parce que ne yɛrɛ kun ye fɛn dɔ sɔrɔ ne ye baara dɔ sɔrɔ o yɛrɛ kɔnɔna na n ko n b'i wele n ko k'a f'i ɲɛna mais n'i wele ma se k'i sɔrɔ n y'a ɲɛfɔ Lavi ɲɛna. Pourtant tu l'appelles manqué de la yati. Non, en un mot, il y avait une explication de moi. Il y a même fini à tout. Il n'y a pas de canal à nous. C'est que tu es tourné toi et moi. Manako. Donc il n'y a pas beaucoup de choses. Tu as vu? Mais il y a beaucoup de théâtre. Donc à Béclin. Tu as vu? Même là il est invité à Kata Burkina ou bien Kata la Guinée Sénégal. Donc quand on son ni barano la crème ouais ma quoi. Ne yɛrɛ kun bɛ ka siran parce que e yɛrɛ kun ko k'i bɛna baara dɔ ɲɛɲini ne yɛrɛ kun sirannen b'o yɔrɔ de ɲɛ n ko est ce que ni ne kun bɛna nin kɛ n ko a bɛna diya e ye Lafiya kun ko ne ma ko problème foyi t'a la ko ne ale ye fɛn fɛn fɔ ko e t'a gɛlɛya. Oui oui. Problème di. Ah, ani bibi mana te yan. Fala théâtre bol ma ko 7e art. Donc importance bale ala mais africaine ni vraiment importance lo. Sinon ni to bula jamana wukan. Et la carte kono mo gbansan droit des voisins e bota ko dima. Donc importance bale ala. Sinon ne yɛrɛ filɛ nin ni mɔgɔ ninnu ne ma taa ɲini yɛrɛ mɔgɔ ninnu de nana fo yan salon kɔnɔ yan u ko k'u ye scénario min bɔ ka a scénario k'olu mago bɛ visage mun na k'o ye ne de ye k'u bɛ fɛ k'u ka film kɛ ni ne ye u y'u sigi cɛ fila de don k'u ka patron de y'u ci tellement que ne yɛrɛ content na u ko ko ne ka scénario minɛ k'a kɔnɔna lajɛ ko n k'a kalan n ka sɔrɔ k'a signer papa tellement que ne nisɔndiyara ne ko n ko ne mago tɛ scénario kɔnɔna kow la n ko ne mago bɛ baara dɔrɔn de la ne y'a minɛ yɔrɔnin kelen ne y'a signer mɔgɔ ninnu mɔgɔ ɲɛnamabaw de don n kɔni bɛ mun f'i ɲɛna i ka dugawu kɛ n ye walasa nin ka kɛ n ma sankɔrɔta ye. Ale bɛ se ma ala ya ne faransi tɛ k'i bolo kɔsiya de i ni l'équipe bɛɛ lolo ala fɔ k'a bɛra Amérique a bɛra France a bɛra Dubaï
Ça fait que shiksha muna famari ma quoi parce que shiksha muna famari. Right. Donc voilà saramaya di mala gel mandi adima. Boy fa tawro fana yaila. Saramaya e gel mandi ay. Etikelindi. Donc voilà ba bela ka fondi lima. Ala ni l'équipe la kanda. Ka wori bata ka dema. Me fina. Ina faida ndafu kaila realisateur hakli mali. Ima ina na teatro chama be. Be mare yala, ibore yala, dina be gine, be be ka teatro kle tourner. Donc wole do. Shindoro ba kuma mo meka. Be wole ta. Donc wole do. Me fié, be courage me. Kini nya fata wole fede. Donc wole do. Oh nyami. Komi scénario do be mo. Be fa ka to bisi. Be scénario do sala ga ta mo ta. To ta fu. Di karamana yere ripete qua. Yere ripete. Bye. Ok, papa mena for now. Oh. Atisia fana. Bale ya. Isso do uma fazai, como é que Vai busy. Ça va. Cɛ n bɛna ci dɔ f'i ɲɛna kuwa ka na n ka ko kɛ manamana ko tigi tɛna se ka faamu kuwa n bɛna ɲɛ f'i ye tiɲɛ yɛrɛ la n'i ma ko de don ne kumara min ma fɛ a tɛ ka sɔn cogo si i ye pasante togo o togo komi e n'a de ye ekɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ aw fɛnɛ tun ka di kosɛbɛ tiɲɛ na ne fɛ i ka kuma min ma fɛ ne tɛ ka se ka foyi foyi de kɛ n yɛrɛ ne da tila sanfɛ sunɔgɔ ye 100 tɛ na ne ɲɛ ne fɛ ka kuma min ma fɛ tɛ ka se ka foyi kɛ n yɛrɛ walahi. Ok, besi n y'a faamuya. Problème t'a la. Min ma ko ne seko ni tamayira ne bɛna kɛ Mimako la. Vraiment ne yɛrɛ bɔra école la k'i to école la. N'a fɔra a tun ka di ne ye e ka école kɛ. Mais n'a kɛra ko Mimako de bɛ ka ne décourager école la. Vraiment n bɛna seko tamayira kɛ walasa i hakili bɛ se ka sigi cogo min. I y'a faamuya. Don n'a ye ɲɔgɔn ye n bɛna kuma a fɛ. Position foyi foyi de man di ne ye. Ni n b'a bɔ kunna cogo o cogo ni n da dɔrɔn sunɔgɔ yɛrɛ tɛ ka se ka kɛ. Ok, n y'a faamuya. Inshallah tile 2 nan n bɛna kuma a fɛ. Allô? Oh, il sera là-bas. D'accord. Tu peux lancer là. La vieille. Un acteur bafflé. Ça baffle ça. La vieille quand même ça. Oui. Quel ça. La vieille comment on film bon, et voilà le film dans la. Tu vois le film il fait un gars moi. Voilà, on a bouli à une couillère de sang. Wallahi. Agora vamos. Non, voilà mon côté. La vieille. Et voilà le mara papa fait. Na bara kula. Wallahi ama kele ayere. Je fa mo nyana man ko afa fa mo nyana man da pila. Wala papa. Ni be kuma mun fe est-ce que dali mine no la. Ne ma dili ga fe an ne go fama. Ko nga ni so ku karan be te ka papa. An ga bwa ko na ta do hali kulu la. Ne fa ni ba be so. Ne go fe era ni. Ndala kuma na wallahi. Déjà ga ne be fembe kai wa. Nous fions ma conseil ni mon dima. Le complet pour la manette. Oh, papa vena sama
i bɛ ala minɛ e b'o bɛɛ ta i tɛna fɛn di ne ma han kɛ pewu semaine wɛrɛ kɛ n bɛ taa n ye fini bitigi dɔ la n bɛ ɲinɛ dɛ n bɛ taa hali n'an ma taa ɲɔgɔn fɛ n bɛ na n'a ye ni san na i kɛra tɛ de sa o sari non e don finiw kan ka jateminɛ de sinɔn yɛrɛ ni y'o jateminɛ de walayi an yɛrɛ famana ka taa yala dɛ mɛ komi sisan ne fana ka ciw ka ca i bɛ fɛ ka taa yala bi ayi bɔn komi nin waatinin na bɔn n fana ka baara ka ca kojugu mɛ ni baara nɔgɔyara an bɛ to ka taa munumunu dɔɔnin y'a mɛn walayi n yɛrɛ bɛ ne invité don dɔ la i ka taa n ka tobilila sigiyɔrɔ la u bɛ diya ne ye sa mɛ n'i taara i tɛ kuma dɛ i b'i jɔ dɔrɔn i b'i jɔ papu lajɛ dɔrɔn o ye a ka absɔn kɛ a ka tobilila sigiyɔrɔ ka di dɛ y'a mɛn o don bɛ n pari i ka nin fini yɛrɛ ka ɲi sa mun kɛ ne y'a jateminɛ lajɛ ne ye patron ni bijou bɛ nin man di mɛ ne burusi ni bɛ ko nin yɛrɛ de bɛ ka apprécier yɛrɛ bi fɛ la vie o tɛ sa o ne bɛ ka apprécier dɔrɔn ten dɔrɔn sinon la vie e ka fɛn bɛɛ de ka ɲi walayi e mana fini fɛn fɛn don e ye burumuso don la vie hali ne ye bɔrɛ don a bɛ minɛ n taara semaine tɛmɛna sorti n terimuso ne taara la terimuso nin ka ɲi dɛ nin ka ɲi dɛ mɛ a ka bon de ka gɛlɛn ma a bɛ fa kojugu ne b'a fɔ n'an taara sorti na tan a ka tɔgɔ ye jupre ni fɛn dɔw min a tɛ sɔn ma dɛ fo ne ka t'i fa tile fɛ k'i fa jumɛn na olu la ye mɛ dose dɛ i bɛ nɛ ta muso i to kalan na i bɛ jeune i bɛ kɔlɔ kun n dabali de bɛ b'a la muso ni jeune min ni kɔlɔ kun cɛ o ma ɲi dɛ o muso kan ka den wolo de la vie f'i k'o yɔrɔ de faamuya a cɛ ka ɲi cɛ la ka tɛmɛ muso kan sa n'a ye ɲɔgɔn dɔn b'a fɔ i ka conseil dɔn y'i sɔrɔ a b'i bilen ba ye sinon ne yɛrɛ a ko ko diyara ne ye ne y'a ye cogoya min na kanu kɛ sa an b'a ni tile i sigi n'i wele mun na i b'o dɔn n'i wele papu ko de la muso y'a f'i ɲɛna ko e ye papu ye tele la k'a bɛ film tourner la yali dabi b'i bolo ye mun ye tele la ko papu yɛrɛ de wa sabula nkalontigɛla dɔ nana ne ka so ci ka di yan k'ale papu ye internet sisan ko papu sara k'ale yɛrɛ ni y'a su ye yali e yɛrɛ dali b'a la i ye mun ye papu de wa papu tɛ. ne tɛ nkalontigɛla ye ne famalen de bolo wa ne ba tɛ nkalontigɛla ye nkalon yɛrɛ t'anw ka du kɔnɔ dɛ n'i y'a ye ne bɛ ŋɔni ye papu ye ne tɛ fɛn fɔ ka sɔrɔ ne ɲɛ ma fɛn ma ne yɛrɛ de ɲɛ fila ye papu ye siɲɛ wɛrɛ ne bɛnna video in ma n bɛ video in ta ka n'a yira aw la ni yɛrɛ y'a ye ne sera aw ma ka n'a kuma fɔ aw ye parce que ne balima de ye papu ye o yɛrɛ de la ne nana kuma fɔ a ye ne ma nkalon tigɛ. I kɔni mun fɛ i k'i jija a ka kɛ papu ye dɛ so n'a kɛra muso in ta ɲɔgɔnna ye i b'a dɔn a tɛ bɛn ma dɛ e ba ni ne muso bɛ cogoya min na e yɛrɛ b'o dɔn i b'i jija a ka kɛ papu ye dɛ i wele kun bɛ kun n ye sira d'i ma k'an b'o fɔ. Hali nka papu ye jaa sa ne y'a dabɔ a mara de kama nka n b'a dabɔ